ta ye République démocratique du Congo degun ani gɛrɛntɛ be ngoma kan halisa dɔgɔkun damadɔ dugu binnen M23 Bamanchiw tɛgɛ kɔnɔna na dina ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka taa kuma ni Bamanchi kulu ɲɛmɔgɔw ye yaasa ka bɛnkan sɔrɔ lafiyaw la ni kunnafoni ninnu de ye an ka bi kunnafoni ɲɛbilaw ye minnu bɛna fara dɔ wɛrɛ tɛmɛlenw kan an ka laselikɛlaw fɛ ka tɛntɛ aw ye sisan jɛmukan kɔnɔ ka segin ka foli kɛ aw ye kokura k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen y'a k'aw bisimila an ka kunnafoniw kɔnɔ awa ka tɛmɛ ne kunnafoni yɛrɛ ye l'Amérique bɛ wulikajɔ la diplomasi gunagun kan yaasa ka dansigi kɛ Ukraine fitinɛ la teliyaw la président Donald Trump ka laseliw kɔfɛ ani Putin ka nɛgɛjuru kumaw kan nanzara jamanaw ye kofɔli kɛ a taabolow kan ne a fɔli ye ko bɛn labɛnni kumaw Ukraine jamanadenw ani nanzaralakɔ tɛna siraw sɔrɔ Anita Powell VOA ka lasigiden l'Amérique masayaso kɔnɔ ka laselikanw don min bɛ mana bɛ bɔ George Atino fɛ an ka lamɛn. États-Unis ɲɛma Donald Trump ale y'i ka laɲiniw fɔ waasa ka taga ɲɛ ka Ukraine dɛmɛ ka fara kan a y'i kanbɔ ni fɛɛrɛw ye cogo min na fana dan bɛ se ka sigi Ukraine ani Russie ka san 3 kɛlɛ la. So we're getting an ka nafasɔrɔ sira bɛ lakana sabula Ukraine filɛ nin a ka dugu jukɔrɔ nafolo ka ca petroli bɛ yen gazi bɛ yen ani fɛn wɛrɛw an dun b'a fɛ olu ka se ka lakana an ka musaka ka lakana wa u sɔnna o ma an bɛ taa ɲɛ ka Ukraine dɛmɛ nka an b'a fɛ fana an ka nafasɔrɔ sira minnu bɛ yen olu ka se ka lakana de. No, we are, but we want it secured. États-Unis wasadenw tun jɛra n'a ye k'a fɔ ko dollar wari miliyari 183 dɛmɛ ka don Ukraine ma kɛlɛ sira fɛ ani sira wɛrɛw fɛ kabini san 2022 février kalo waati ka kɛɲɛ ni wasaden bulon ka jateminɛ sɛbɛn dɔ ye araba don o musaka tɔ ye dollar wari miliyari 40 ɲɔgɔn ye. Donald Trump ka hakilina ninnu kɔfɛ ani Russie jamana ɲɛma fana kumana ka faro kan ani Volodymyr Zelensky Ukraine ɲɛma fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ. Arabadon Zelensky ale ni États-Unis nafoloko ɲɛmaba dɔ ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya waasa sɔrɔ bɛnkan kura ka se ka bila sen kan. O kumaw senfɛ Zelensky kanbɔ k'a fɔ ko Ukraine ka laɲini waasa bɛn ka se ka sabati olu ka don OTAN na ani layidu kɛrɛnkɛrɛnnen ka ta Ukraine ka lakanako ta fan fɛ. Ne b'a ɲini Donald Trump fɛ a ka layidu ta an ye Ukraine ka lakanako ta fan fɛ ka Ukraine dɛmɛ an ka se k'an yɛrɛ sinsin tiɲɛ n'o k'a fɔ ko ani Europe kan ka kuma sabula an b'a fɛ an ka kɛlɛbolo ka jo hali bi ka faro ka majɛ bɛ an ka waganɛba kɔnɔna la sabula waasa ka se ka kɛlɛbolo jolen bila sen kan fo i ka u ladege ka ɲɛ ka marifa di u ma ani ka u la dumuni wa o nafolo kan ka bɔ fan dɔ de fɛ o de to an b'a fɛ layidu ka ta an ka lakanako ta fan fɛ. Donald Trump y'i kanbɔ k'a fɔ ko ale ni Putin bɛna ɲɔgɔn ye ala tɛmɛ Arabi Saoudite. A y'i kanbɔ k'a fɔ ko Russie ani États-Unis kɛlen k'u ka maa minɛlen dɔw falen ɲɔgɔn na k'o ye taamasiyɛn ɲɛnamaba ye waasa bɛn kuma ka se ka sabati ka dan sigi kɛlɛ la. Russie jamana ɲɛmaayaso y'i kanbɔ o kuma kan. Tiɲɛ n'o k'a fɔ waasa ni bɛnkan sugu ka sɔrɔ fo a ka kuma ɲɔgɔnya jolenw de kɛ wa n'an bɛ taga ɲɛfɛ ko bɛ se ka yɛlɛma dɔɔni dɔɔni hali n'o y'a sɔrɔ ko belebele kɔni ma kɛ fɔlɔ nka ni kuma ɲɔgɔnya ninnu bɛɛ ka ɲi sabula nin bɛ danaya sinsin États-Unis ani Russie ni ɲɔgɔn cɛ olu minnu cɛ kɔni tun tɛ ten kosɛbɛ. États-Unis ɲɛma danka J.D. Vance bɛna bɔ Faransi ka taga Allemagne ye ani Ukraine ɲɛma Volodymyr Zelensky bɛna ɲɔgɔn ye Munich waasa ka se ka sigi ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ. Ayiwa halisa an bɛ to l'Amérique jamana kɔnɔ yan nɔ l'Amérique Sénat bulon olu ye Tulsi Gabbard ka l'Amérique gundoso ɲɛmɔgɔya taliw jɔyɔrɔw minɛliw sɛbɛntiyaliw kɛ kunungo araba la ayiwa ni san 43 démocrate wasaden kɔrɔ ye mɔgɔ 52 ɲɔgɔnna ka kan sɔrɔ 48 taw kan ɲɛmɔgɔya min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamanakuntigi ka ladilikanw na a ka kɔrɔsigibaw dɔ don ka taa fɛn min ye lakana taabolo ayiwa a bɛ jɔyɔrɔba de fa ladiliw la jamanakuntigi ye ayiwa a jɔyɔrɔ nin tali tun ma ja mɔgɔ caman ye waati min na Donald Trump tun ye a kofɔli kɛ k'a fɔ ko a bɛna a sugandi ko k'a bila o jɔyɔrɔ in na bi alamisa in fana na fɛn min ye Robert Kennedy Jr. ale fana sɛbɛntiyara a ka jɔyɔrɔ a ka ministre de la santé ya n'o ye kɛnɛya ministre so sɔrɔli ye ayiwa o fana o sɛbɛntiyara Sénat wasadenw fɛ bi alamisa in na hakilina jiginna Robert Jr. Kennedy ale ye l'Amérique jamanakuntigi kɔrɔ Kennedy o denkɛ de ye John Kennedy denkɛ de ye
Alisa ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ to l'Amérique jamana la yan nɔ l'Amérique jamanakuntigi ka kan ka bolonɔ bila kɛ douanier salen décret dɔw la ayiwa kɛlɛkura sanni feere bunnagun kan min daminɛnen bɛ l'Amérique ni a ka baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛla la sɔrɔ siraw ta siraw kan a ye laseliw kɛ ayiwa k'a bɛna kunnafoni sɛnsɛn kɛnɛ sigi kɛ a taabolo nin kan ka ɲɛfɔli kɛ a ye ka bɔ a ka bureau ovale kɔnɔ l'Amérique masayaso kɔnɔna na ayiwa l'Amérique tilegan nɛgɛ ɲɛ 13 waatiw la ka tɛmɛ ni halisa kunnafoniw ye ayiwa an bɛ taga fɛn min ye Rusi la jamana kan Rusi la jamana den dɔ ni a bɛ saramaya ladilanniw kɛ kosɛbɛ n'a tɔgɔ ko Dasha Pomeranz bɛ lakaliw de kɛ a bɛ fini minnu kalan ni olu ye a ye laban minnu bɔ a bilala sen kan ayiwa a bɛ tasibila kɛ musolamɔgɔw ye minnu jagoyara ka u sigiyɔrɔw bila ka na sigi tunga la yan nɔ l'Amérique jamana kan yan nɔ ayiwa Karina Bafaradzian ka laselikanw don minnu mana bɛ bɔ an ye Nama Jara fɛ. Dasha Pomeranz buruju bɔra Irisi jamana na fini modelu dilanbaga dɔ de don a ka baara in fanba bɛ New York ni Washington de ye a tun ye san 11 kɛ Londres Angleterre jamana na o kɔfɛ a taara Moscou Irisi sisan a bɛ États-Unis o la a ye fini modelu kuraw dɔ labɔ tungarankew ni musow kama ne y'a dɔn ni minnu bɛ ɲɔgɔn kan yan u fanba ye tungaranke musow de ye ne somɔgɔw n teridenw n baarakɛɲɔgɔnw kabako kow de b'u ka ɲɛnamayaw kɔnɔ o kama ne y'u fara ɲɔgɔn kan ka jupe modelu dilan u kama Dasha Pomeranz ka jupe modeli labanw n'a tɔgɔ ye Veterans of Immigration o kɔrɔ tungarankew denw a y'o labɔ tungaranke musow dɔw de kama n'u ye ɲɔgɔn dɔn États-Unis sigi kɔnɔ u cɛ la Éthiopie kunnafonidila muso dɔ b'a la n'a minɛna tuma min a tun bɛ ka kunnafoniw di kalataw kan a ka jamana kɔnɔ juif muso dɔ fana bolila ka bɔ Union Soviétique siyawoloma kosɔn ani muso dɔ n'a bolila ka bɔ Bolivie kɛwalejuguw kosɔn ka ɲɛsin a ka hadamadenya ma a ka nin jupe modeliw baaraw kosɔn Ukraine jamanaden dɔ n'a tɔgɔ Vira Lialko y'a dege n'a bɛ États-Unis kabini san 1990 la bi a fana bɛ k'a ka jamanadenw dɛmɛ kosɛbɛ u ni Irisi kɛlɛ in na Dasha y'a dɔn ko baɲumankɛtɔn dɔ bɛ ne bolo n'a tɔgɔ Help Citizens of Ukraine ni baɲumankɛtɔn in kosɔn n bɛ Ukraine jamanadenw dɛmɛ furaw la ni dɔgɔtɔrɔsow bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan wa u bɛ furaw di ne ma n b'u bila ka taa Ukraine Sugura Useni ye Afghanistan jamanaden ye artiste do a sigilen bɛ Virginie a fana y'a ka ɲɛnamaya taabolo fɔ Dasha Pomeranz ye tuma min Sugura Useni tun bɛ Kabul Afghanistan faba la a ye musow ka hakɛw lafasa ani u ka kalanko nka san 2016 la u y'a bagabaga o kama a fana taara ka bɔ Afghanistan ka na États-Unis. The Taliban that is in power right now. Even that time they was Taliban n'u bɛ fanga la u ma sɔn ka baara in ma bawo n bɛ musow ka hakɛw lafasa u tun b'a fɛ k'an minɛ k'an faga n'o bɛna kɛ sababu ye musow b'u manko. They wanted to kidnap me, kill me, and then to be a good example for other people or for other women. Dasha Pomeranz bɛ ka baara kɛ walasa ka mɔgɔ wɛrɛw ka ɲɛnamayaw dɔn k'u fara a ka baaraw taabolo kan ani ka modeli wɛrɛw labɔ o bɛ n'a ta a bɛ ka labɛn fana walasa ka taa New York jirali kɛnɛ kan n'a bɛ kɛ tilema waati la. Haïti musow bɛ na yen n'u ka baarakɛcogow ye wa ka mɔgɔ wɛrɛw ka ɲɛnamayaw dɔn kabakoba dɔn Somali musow fana bɛ na u ka ɲɛnamaya ɲɛfɔ. Dasha Pomeranz ka baara in tɛ tungaranke musow ka ɲɛnamayaw dɔrɔn kan a ka baara in kɔnɔ fana a bɛ nafolo min sɔrɔ a ka modeliw feereliw la bɔlɔlɔsira fɛ a b'a tilancɛ di baɲumankɛtɔnw ma walasa muso minnu bolila ka bɔ u ka jamanaw na k'u dɛmɛ. Ayiwa an bɛ taa sisan larabula gun kan bani sarala fanga ye kangari gɛlɛn gosi amasi ye ayiwa k'u ka mɔgɔ 3 wɛrɛ b'u bolo yen nɔ u ye minnu woloku ayiwa k'u ka jija k'u ka u ɲɛnamaw labila ka bɛn sibiri nata ma ko n'o tɛ ayiwa ko n'u ka laɲiniw ma waleya k'u ye a bila dakɔrɔ min na ayiwa k'u bɛna a ta yen nɔ Mohamed Touré.
Egypte jamana ka jabarani Extra News y'a jira ko Egypte ni Qatar ka cɛsiri nin ye se sɔrɔ gɛlɛyaw kan minnu ye marifaci dabila bila farati la wa ko sisan fan fila bɛɛ y'u cɛsiri ka bɛnkan nin waleya kosɛbɛ. Kɛlɛ dabilani nin gɛlɛyara nin don laban ninnu na wa tarata don Israel fanga ɲɛmɔgɔ Benjamin Netanyahu ye lasomini kɛ ko kɛlɛ bɛ se ka daminɛ ko kura ni mɔgɔ minnu minɛna Gaza olu ma hɔrɔnya sibiridon. A ka bagabagali dungarela o kɛra Amerik jamanatigi Donald Trump ka bagabagali ye. Ale min y'a fɔ ko jahanama bɛɛ bena jigin ni Hamas ma Israel jamanadenw bɛɛ labila ka se sibiridon ma. Hamas tun ye bagabagali kɛ k'a bena o bɔli ninnu bali k'a jira ko Israel ye bɛnkan ni cɛni caman kɛ i n'a fɔ a ye adamadenya dɛmɛni bali ka don mara nagasilen nin na. Alamisa don Palestine Islamic jɛkulu y'a semantiya ko bɛnkan ni waleyali bena nɔ gɛn. Kasodenw falen-falenni fana sen bɛ o la ka kɛɲɛ ni waati bolodalen. Ayiwa sisan ni an selen an ka kunnafoni taku fɔlɔ kuncɛ wagati ma an bɛ laɲini kɛ aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan an bɛ tulo kɛrɛmu bɔ sa ka segin ka na kunnafoni tɔw b'an bolo ka laseli kɛ aw ye a taku filanan kɔnɔna la a k'an bɛn sɔɔni. An b'a fɔ tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ dɛ an balimaw ani yantuma dɔgɔkun tɛmɛnen février kalo o tile 5nan na Mali jamana fanga cɛkɛdaw ɲɛmaw u ka ladala ɲɔgɔn ye la u ye sariya laɲini 3 bɛrɛbɛn mun ɲɛsilen bɛ salen kan i n'a fɔ nɛgɛjuru siraw baaradaw o ni dɔlɔbaga ka fara nafolo ni wariciw fiɲɛ sira fɛ o hukumu kɔnɔna na ntɛnɛndon Mali jamana fanga ɲɛmɔgɔ ani nafasɔrɔ sira o ni sɔrɔko ministri olu ye baro sigi kɛ ni kunnafondila ye yaasa ka ɲɛfɔli kɛ nin laɲiniw kan nka aw yɛrɛ hakilila ye jumɛn mun de kan ka kɛ ayiwa ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye février kalo o tile 14 jamukan na a y'aw tulo sɔgɔ VOA banbara kan an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan ayiwa a y'a jija dɛ nin kana fɔ aw kɔ. Ni an seginnen ka na an ka kɛnɛ kɔnɔ k'a fɔ ɲɛna k'aw bisimila halisa a bɛ Malikura jɛmukan de kɔnɔna la ka lamɛn ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na awa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an bɛ taa sisan République démocratique du Congo ayiwa a yirala k'a fɔ degun gɛrɛntɛ a barika bonyalen bɛ Goma dugu kan halisa ayiwa ka kɛɲɛ ni o ye yirala k'a fɔ ko dɔgɔkun damadɔ dɔrɔn bin kɛlen Goma dugu ka k'a minɛ M23 bamancikulu mɔgɔw fɛ ayiwa diinɛ ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka taa kuma ne bamancikulu ninnu ka ɲɛmɔgɔw ye yaasa u bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ ka lafiya bila mɔgɔw kan cogoya minnu na Mariam Tarawele bɛ a ɲɛfɔ an ye. Fitna in bɛ senna hali bi min kɛlɛ daminɛna nin y'a kunɲɔgɔn caman ye M23 ka finitigi jɛkulu olu minnu kelen don ka Kongo duguba filanan min bɛ u ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ Goma mara minɛ u ka kulu ɲɛmɔgɔ dɔ min bɛ Kongo bayan fanfɛla la o ɲɛmɔgɔ n'o ye Corneille Nangayi n'ale de bɛ ka M23 ka finitigi jɛkulu fara ɲɔgɔn kan ye u ka tubabu muri dɔw ye ka kumaɲɔgɔnya kɛ n'u ye ka fara M23 ka kuma latɛmɛla Willy Ngoma kan Donatien Nshole ale min ye chrétien catholique ka prêtriba ye n'u ka jamana politiki ɲɛmɔgɔba dɔ fɛnɛ don ye kunnafoniw lase k'u ka nin kulu ninnu ka hakilina tɛ ka Kongo fara ka bɔ ɲɔgɔn na wa k'u ka hakilina fɛnɛ tɛ ka baara kolonw sigi sen kan minnu ma yamaruya a ka fɔla ko kumaɲɔgɔnya min donna fan fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛra sababu ye ko k'u ka pankulu jigiyɔrɔ an'u ka port yɔrɔ fila bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ ko kura Ngoma a mara dugudenw ka hakilinaw kɔni farafaralen don ka kɛ n'u ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ka lajɛrɛ ye M23 n'o bɛ se marifatigi kulu mɔgɔ 100 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn ma olu bɛ kumaɲɔgɔnya la cogo min na u bɛ se k'u bolo da Kongo kɔrɔnfɛn fan kan nin yɔrɔ la kodɔnnen don ni dugu jukɔrɔfɛnw caman bɔyɔrɔ ye u kɛlen kɔfɛ ka Goma mara minɛ tigɛ dara o kan janvier kalo laban waati ye yɔrɔ min jatilen don a marabolo fanfɛ yɔrɔw duguba dɔ fɛ ka kɛɲɛ ni finitigi jɛkuluw magɛrɛni ye Goma mara la a wulikajɔw kɛra sababu ye ka mɔgɔw 2,000 ɲɔgɔnnin bɔnɛ Goma mara a n'a lamini fanfɛ yɔrɔw la u ka marabolo ɲɛmɔgɔw de ye ni kunnafoni sɛbɛntiya. Awa sisan an bɛ taa Mali jamana kan tile damadɔ tɛmɛnen ninnu na Mali marabagaw ye a danatigɛ ka salen dɔw tigɛ k'u bila fɛn dɔw siraw fɛ awa o de sababuya la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye kuranko ta ye dɔɔni bɛ yɛlɛ o fɛnɛ kan Mariam Kuyate VOA Banbara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ ale bɛ a sɛgɛsɛgɛ an ye an k'a ka laselikanw lamɛn. Politiki tɔ min bɛ Mali kɔnɔ n'a bɛ wele ko yɛlɛma n'o ye Musa Mara Mali ministre ɲɛmakɔrɔ ale yɛrɛ ka parti ye
a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni Mali marabagaw ye latigɛ min ta n'o ye ka dɔ fara an ka nɛgɛjurusira musakaw kan ni ka o nafolo yɛrɛ dɔ ta ka kɛ ka kuranko yɛrɛ o gɛlɛya furakɛ Mali jamana kɔnɔ a ka fɔla ko ni latigɛ ye fɛn ɲuman ye ko nka ale yɛrɛ bolo kuranko gɛlɛya o bɛ se ka furakɛ min na teriya la o de ye Mali k'i ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ma ni ka taa kuran san a jamana kofɔlen fɛ yen nɔ. Wari a mana kɛ cogo cogo n'a donna sira ɲuman fɛ a bɛ se ka na ni nɔgɔya ye. Ne yɛrɛ ni ne bɛ bilasirali kuma dɔ lase jamana ɲɛmaaw ma wari a fan dɔ ka kɛ ka Côte d'Ivoire ka juru min banna an ka kɛ ka Côte d'Ivoire ka juru sara bawo an ka bɔ kuran ye dingɛ kɔnɔ bi ni sini jeliya teriya la Côte d'Ivoire de y'a sira ɲuman ye bawo olu bɛ kuran min d'a ma o kuran de da ka nɔgɔn ni an taara an n'u ka sigikafɔ kɛ ka bɛn kɛ ka dɔ bɔ juru la u bɛna kuran min d'a ma ka a fɔ ko n'an y'o feere an bɛ o fɛnɛ o rembourser an bɛ tɔnɔ min sɔrɔ la fɛnɛ an b'o kɛ ka juru kɔrɔlen tɔ ban ka ca Ala fɛ an n'u bɛ se ka bɛn olu bɛ se ka kuran di an ma o kuran bɛ se ka caman bɔ délestage la. Ka kɛɲɛ ni Musa Mara ale hakilinata ninnu ye min ye kuranko bunakun kan politikima dɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni fɛla tɛ i n'a fɔ M5 RFP jɛkulu n'o yɛrɛ fanga kɔkɔrɔmadonba ye. Ivoire ka kuran ye Ivoire de ta ye Mali ta tɛ mɔgɔ ni ko ka k'i yɛrɛ ye i tɛ se k'i to mɔgɔ wɛrɛ bolo ka k'i yɛrɛ sago ye anw ye solution kelen min ye kuranko la an bɛ ka taa sa Ivoire bolo mun an tɛ kuran dilan yɛrɛ ka kan yɛrɛ ta an ka feere an yɛrɛ ma an ka tɔnɔ sɔrɔ a la a ka malidenw bɔ an ka barasibaw dilan an ka pano dilan fan bɛɛ fɛ tile b'anw fɛ yan tile bɛ kɛ kuran ye ji b'anw fɛ yan ji bɛ kɛ kuran ye fiɲɛ b'anw fɛ yan fiɲɛ bɛ kɛ kuran ye olu y'an ka taa sa mɔgɔ wɛrɛ fɛ mais a moyen t'anw yɛrɛ bolo k'a dilan an yɛrɛ ya n'an sɔnna ka cotisation ninnu bɔ jamana b'a fara ɲɔgɔn kan ka don moyen na moyen bɛ kɛ kuran an yɛrɛ d'an yɛrɛ ma. An ka dɔn k'a fɔ kuranko gɛlɛya Mali jamana kɔnɔ a kɛlen bɛ ka malidenw kɔni degun kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ dogolen tɛ maa si la o siratigɛ la farangani minnu bɛna kɛ an ka nɛgɛjurusira musakaw kan ni jamana marabagaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'a nafolo dɔ bɛna ta ka kuranko gɛlɛya yɛrɛ furakɛ. Mariam Kuyate ka lasirikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ayiwa sisan an bɛ taa Zimbabwe jamana kan yɛrɛla k'a fɔ ko yen maakɔrɔbaw olu bɛ farikolo ɲɛnajɛ dɔ kɛ yaasa u bɛ se ka mɛn si la cogoya min na ka kɛnɛya sɔrɔ an ka Moribo Keyita VOA Bambara ka lasilikɛla ka maana lamɛn a kan. aw ka gɛlɛn ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ dɔ sɔrɔ kaburudon kɔnɔna na nga min ye fitness club o ɲɛma ye ale ka fɔla ni ye yɔrɔ ɲɛnama ye min kan ka matarafa walasa ka se ka kɔrɔya banaw cɛ janya ka bɔ i la yɔrɔ min la kolilen don ni kaburu ye Neli Mutanga ni ale si bɛ san 65 la ale ni a jɛɲɔgɔn wɛrɛw olu farala ɲɔgɔn kan ni ka lɛri kelen farikolo ɲɛnajɛ baaraw sigi sen kan min bɛ kɛ dɔnkili sen kɔrɔ Neli bolo ni waati bɛɛ lajɛlen ni nin tɛ farikolo ɲɛnajɛ gansan ye wa n'a kɛ sababu ye k'ale kisi a ka jabɛti kɛlɛli baaraw la ma dɔw sara ka sababu kɛ jabɛti bana ye u ma farikolo ɲɛnajɛ kɛ u y'u ta kɛ dumuni ye nka u ma farikolo ɲɛnajɛ kɛ wa maa caman yɛrɛ fana bɛ u la minnu fatura ten n tɛ fɛ ka se olu ma sisan u b'a yira k'a fɔ kan ka gɛlɛman kɛ yan farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔ olu ka dɔgɔ kosɛbɛ kin kɔnɔnaw la Zimbabwekaw minnu si kɔrɔla olu caman bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ se ka kɛ yɔrɔ min u ka laɲini ye de ka se ka u ka gɛlɛyaw k'olu gɛn ka bɔ u la i n'a fɔ banaw ni o bɛ dusukun banaw kɔfɔ tension banaw fɔ ka taa se jabɛti ma Suzanne Gomo ale ye musokɔrɔba ye min si bɛ san 64 na ale bɛ ka bana kɛlɛ o min n'a bɛ fɔ ma hypertension ale ni l'arthrite ndanga kurema 86 kgs ndetozoti kana pendakagara so kuti ndisimuke ka body yangu yaindiremera ne tun ye kilo 86 ye a kun ka gɛlɛn ma ka wuli walima ka ɲinakili hari ka taama n ka so kɔnɔ o kun ka gɛlɛn nka kabini n ye farikolo ɲɛnajɛ in daminɛ n fari fɛgɛyara n bɛ se ka taama sirajan kan bi ne tɛ tɛmɛ kilo 76 kan n ka kɛnɛ kosɛbɛ saka ndiri kunzwa kuti aiwa zviri kuita body yangu iri kundi k'a sɔrɔ a tun ka ca maakɔrɔbaw de cɛ la dɔgɔtɔrɔw ka fɔ la bana ninnu sisan a bɛ sifinlakaw yɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ Johan Marisa ni ale ye kɛnyɛrɛye ni furakɛli dɔgɔtɔrɔw olu ka tɔn ɲɛma ye ka bɔ Zimbabwe ale y'a yira k'a fɔ ale ani kɛnɛya tigilamɔgɔ wɛrɛw olu y'a jateminɛ k'a fɔ yɛlɛma telima o donna kɛnɛyako hukumu kɔnɔna na. We've noticed a rapid change. A bɛ waati jan bɔ kilennabanaw olu kundulon bɛ kɔrɔya la nka bi hali sifinnaka min si bɛ san 20 na o bɛ se ka bana ninnu sɔrɔ. Dr. Joan Marisa ka fɔla ɲɛnaminimafɛnw ani dumuni minnu saniyalen tɛ i n'a fɔ kɛnɛma dumuniw fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ baliya ma olu man kan ka bila kɔfɛ nin ko in na.
people are justice. Maaw ɲɛsinnen bɛ telew ma u ka telefoniw fɔɔ ka taa se ordinateur ma ni ka ɲina k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ o nafa ka bon kosɛbɛ hadamadenya kɔnɔna na. In their life. Joseph Nikati ale ye farikolo ɲɛnajɛ tɔn dɔ la degeliba ye ale bɛ dɔ dɔn o kan. Ne ba sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ hypertension bana bɛ ale la fɔ ka taa se jabɛti ma kɛra sababu ye k'a lase hakilinabanaw ma ni ka fatu janvier kalo tile 5 san 2023 ka sanga ni a ba ka banni Joseph ale y'a laɲini sa a n'a jɛɲɔgɔnw ni ka musokɔrɔbaw k'olu fara ɲɔgɔn kan walasa u ka se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ o na kɛ sababu ye k'u to u cogoyaw la ale ka farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ o dayɛlɛn bɛ bɛɛ lajɛlen ye Fufalaki wa a kɛn bɛ yɔrɔ ye fana maakɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min fɔ ka taa se fitness kanubaw ma. Ayiwa sisan an b'an senmafa ka taa Koro Mali jamana kan awa kaaraw bɛ kan ka jɛgɛminɛ de fara u bolo kan ka fara u ka jaba sɛnɛ kan Tiyani Wederagu ale bɛ kuma la an ye kaarɔ kamalennin dɔw kan minnu ye u sigiyɔrɔw bila ka na Baɲangara Koro fanfɛ bolo fɛ awa u kɛlen bɛ ka jɛgɛminɛ de boloda u bɛ pisciculture kɛ u bɛ jɛgɛw labalo awa o ye baara sɛbɛn ye kaadɔw bolo k'u ka jija a kan an ka Tiyani Wederagu ka maana lamɛn a kan. A yɛrɛ ka fɔ la kabini a fitinima a hakilina kelen mun kun b'a la o de ye ka baara kɛ ka ɲɛsin mun bɛ tali kɛ jɛgɛ mara ma fo ka taa se waati min na lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye ka bɔ a sigiyɔrɔ la Yoro commune na ka na Koro an filɛ ni Amagana ka jɛgɛ marayɔrɔ la Koro donda la i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na. E Koro lajɛ Koro jɛgɛ tɛ yen i bɛ fɛ ka jɛgɛ kɛnɛ yɛrɛ sɔrɔ Koro a ma nɔgɔn an y'a lajɛ est-ce que an bɛ se ka jɛgɛ kɛnɛ yɛrɛ yini yan nɔ Koro donc an ye o initiative ta au début a kun gɛlɛyara kosɛbɛ parce que n'i bɛ fɛ ka nin fɛn sugu ninnu kɛ ni dɛmɛ tɛ yen ou bien ni mɔgɔ mun tɛ yen mun bɛ conseil d'i ma a ma nɔgɔn donc an y'a yɛrɛ lancer ten parce que jɛgɛ marala tɛ yan. Hali n'a sɔrɔ a daminɛ kun ka gɛlɛn kosɛbɛ Amagana ma a kɔni y'i timinandiya ka se ka yɔrɔba sɔrɔ Koro donda la ka se ka a ka yɔrɔ kɔni labɛn walasa a bɛ se ka a ka hakilina n'o ye jɛgɛ mara ye k'o waleya jɛgɛ mara yɛrɛ bɛ kɛ cogo di baw a maɲɔgɔnlaw ka ca. Bon an bɛ jɛgɛ feere mais an bɛ jɛgɛdenw feere ka caya parce que ninnu ye an ka zénitaires de ye an bɛ ninnu labalo ka u bonya donc n'u ye fan ta ni fan ni sera an bɛ pikiri kɛ ka fan bɔ ka jɛgɛden tɔɔrɔ donc la plupart an bɛ jɛgɛdenw de feere ka tɛmɛ jɛgɛ kumabaw kan quoi maintenant mɔgɔw bɛ na kelen kelen u bɛ jɛgɛ ɲininkali kɛ an bɛna kilo kelen kilo fila an b'a feere u ma donc o ye manɔgɔw de mais tɛmɛ kɔni an bɛ caman feere o kɔni olu bɛ tɔɔrɔ u yɛrɛ ma mais ninnu ye an ka zénitaires de ye quoi. A ka fɔla san dama dama baaraw kɔfɛ a kɔni kɛn bɛ ka kalan sɔrɔ mun yɛrɛ bɛ tali kɛ jɛgɛ baaraw kan k'a daminɛ Bamako fo ka taa se jamana wɛrɛw ma bi bi na a kɔni ka baara kɔni ka ɲi baw a ka fɔla a bɛ nafa caman sɔrɔ a misalen tan fana tɛ. Donc ni karifu ka yɔrɔ de ye donc karifu ni selule tɛ mélanger manɔgɔ tɛ mélanger donc nin ye karifu ka base de yan nɔ san kɔnɔ an bɛ se ka tɔni 6 tɔni 7 an bɛ se ka récolter. An bɛ ka jɛgɛden feere jɛgɛden à peu près 60 000 à 80 000 alevin an b'o feere mɔgɔw ma donc tuma dɔw la Koro dɔrɔn tɛ an b'a bila ka taa Bankasi Baɲangara voire même Bamako même Kayi an bɛ jɛgɛ bila ka taa an ye jeunes mun formé dans le cercle de Koro a bɛ mɔgɔ 50-60 bɔ. I ka dɔn jɛgɛ mara kɔfɛ nin sifilaka in kɔni kɛn bɛ ka nakɔ baara fana bila kɛrɛfɛ a b'o matarafa mun yɛrɛ kɛn bɛ sababu ye a bɛ nafa fana caman sɔrɔ u la wa maa wɛrɛw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye maa kuma dogolenw ye olu fana caman bɛ nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ. Ka ne to Burkina n ka baara bɛɛ lajɛlen de kun bɛnnen don nakɔ baara de ma wa n kun bɛ taa feere Ghana ale ni Côte d'Ivoire nka Koro yan nɔ ne ni ye ɲɔgɔn dɔn an bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa taabolo ka ɲi. Hali n'a sɔrɔ jiko gɛlɛya kɔni bɛ Koro mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin sifilaka in kɔni a jijalen don walasa jɛgɛ mara ale ni nakɔ baara o bɛ se ka don ba la cogo min na maaw ka se ka fɛn kɛnɛ sɔrɔ Koro n'a mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sɔɔni dɔrɔn nin kɔni falen don a kɔni n'a mɔ
ni k'a bila sugu la walasa a bɛ se ka a dayirimɛ sɔrɔ cogo min na i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na tɔni 6 ɲɔgɔn na o bɛ se ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔna na anw yɛrɛ kɔni mana tila an na don walasa an bɛ se ka garijɛgɛ sifilɛ n'an bɛ se ka jɛgɛ kɛnɛ dɔ sɔrɔ ka taa kɛ tilera ye Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Ayiwa k'a diyara ka dɔw la kosɛbɛ u ye jɛgɛ sɔrɔ ka dun an bɛ tɛmɛ ni an ka kunnafoni ye ka Siyaka Tarawele lamɛn sisan farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛw kan. Sirantɔlɔntan bunakun kan championnat ŋanaya ɲɔgɔn danw minnu bɛ Ligue 1 n'an ko Ligue Pro ko fɔ minnu bɛ don ɲina saison 2024 2025 hukumu kɔnɔ Mali la yan a derby fɔlɔ ɲɔgɔn dan makɔnɔnen don kosɛbɛ kosɛbɛ kari nata a bɛ Stade Malien de Bamako ale ni Joliba Athletic Club ka ɲɔgɔn dan de ko fɔ a ɲɔgɔn dan bɛ don championnat tile wɔɔrɔnan hukumu kɔnɔ tile 13nan bolodalen don tile wɔɔrɔnan in o ye journée en retard de ye derby Stade Malien de Bamako ale ni Joliba Athletic Club a fɔra dama ɲɔgɔn dan yanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ makɔnɔ sirantɔlɔntanaw fɛ a bɛ makɔnɔ supporters fɛ ani degeli karamɔgɔw bɛɛ bɛ k'i sɔn i ta fan ka ɲɔgɔn dan ba in makɔnɔ kari nata février kalo tile 16 san 2025 in na Stade Mamadou Konaté la ni nɛgɛ 16 dana gosira a ɲɔgɔn dan bɛ daminɛ n y'a fɔ cogoya min na derby Stade Malien de Bamako ale ni Joliba Athletic Club a fura dama yanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ Mali la yan tɔn ninnu fila n'o ye Stade Malien de Bamako ye ani Joliba Athletic Club olu de tun bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa Ligue africaine des clubs champions au phase de groupe la ɲinan n'o ye Joliba Athletic Club ye ani coupe de la confédération coupe CAFou au phase de groupe la n'o ye Stade Malien de Bamako ye nka tɔn ninnu fila ma se ka tɛmɛ phase de groupe la ka qualifier ka taa quart de finale la labɛnniw kɔni bɛ senna tɔn ninnu fila fan fɛ walasa ɲɔgɔndan in ka se ka kɛ ɲɔgɔndan belebele ye i n'a fɔ san tɛmɛnenw ta kɛra cogoya min na Stade Malien de Bamako ale ni Joliba Athletic Club tɔn jumɛn bɛ na san derby fɔlɔ sebaya ta an ka kari nata makɔnɔ jaabi o mana kɛ min ye o n'a fɔ lamɛnbaaw ani an filɛlibaw ɲɛna VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. Ayiwa nin bɛna an ka bi kunnafoniw kun cɛ ayiwa jɛmukan ninnu labɛnna Blanche Sanu fɛ a lasera u ma ne Kayatu Tarawele fɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni fɔra jɛmukan ninnu kɔ a b'an ka jɛmukan ninnu sɔrɔ an ka bɔlɔlɔw kan n'o ye www.voabambara.com o bɛ sɔrɔ an ka réseaux sociaux fɛnɛ pagew kan YouTube Instagram ani Facebook ka foli ani tanuni laseli kɛ an ka partenaires bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn minnu bɛ fara an kan ka se ka jɛmukan in k'a labɛn ka a sabati ka a laseliw kɛ aw ma an'an ka correspondants bɛɛ lajɛlen ye ka fɔ aw ɲɛna a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision siraw fɛ o kumana a k'an bɛn sini juma. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre. I bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Bi a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna. Hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen.